Bi ye alamisa don ye utukalo tile 21 san 2025 a ye aw bisimila an ka kunnafoni sitelimanw kɛnɛ kan Bamako News TV sanfɛ. Kunnafoni daminɛna kunu arabadon n'o bɛnna utukalo tile 20 ma san 2025 farikolo ɲɛnajɛ binna kun kan. A bɛ ye k'a fɔ Mali bololantolantana cɛmanw ni o ye les aigles du Mali basketteurs ye olu kɔni sɛbɛya sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana bololantolantanaw kan. O kɔfɛ a yirala k'a fɔ Mali basketkɛlaw taara demi-finale la. An bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin équipe bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni u ka cɛsiriw ye fo ka taga se Fédération Malienne de Basketball ma. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye ka kɛɲɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya walew ye ka ɲɛsin an ka furancɛrɔ fanga maaw ma. Segu marabaw olu kɔni bɛna bɔliba kɛ ka taa u ka dusumakasaw yira ka sanga ni jamana basigi bisidasali ye min taara ka ɲɛsin an autorité de la transition maaw ma. A yirala k'a fɔ ko nin bɔli in yɛrɛ bolodalen don ka bila sibiridon nata la n'o bɛna bɛn utukalo tile 23 ma san 2025 Segu marabolo fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka taa u ka fasoden ɲumanyaw yira. Tɛgɛnɔbila sɛbɛn dɔ kɛra Mali jamana ani sɛnɛkɛla misɛnninw fo ka taga se cakɛda complexe SDA olu ni ɲɔgɔn cɛ ma. Tɛgɛbilanɔ sɛbɛn in bɛna tali kɛ min na o de ye ka se ka tulu dilan ni an ka tiga ani bɛnɛ ye minnu bɛ sɛnɛ an yɛrɛ ka sɛnɛkɛla misɛnninw fɛ yaasa u ka sɛnɛ u bɛ se ka taga don ba la cogoya min na u ka sigida kɔnɔnaw la. Mali kunnafonidilaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ni o ye UJRM ye u ni kunnafonidilaw ye sigi kɛ arabadon utukalo tile 20 san 2025 yaasa ka na u ka gafe n'o ye rapport ye olu kɔnɔkumaw walawala. Gafe in yɛrɛ ni nin y'a sigi fɔlɔ ye u fɛ a kɔnɔkumaw bɛ tali kɛ min na o de ye kunnafonidilaw ka lahalayaw. U bɛ baara kɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni disow kɔnɔ Mali kɔnɔna yan nɔ a kumaw tun bɛ tali kɛ o de kan. An ka jamana minisiri ɲɛma ni mara cɛman bɔ ni minisiri fana don ni o ye Général de division Abdoulaye Maïga ye ani a tɔɲɔgɔnkɛ ni o ye Burkina Faso minisiri ɲɛma ye Rim Talba Jean Emmanuel Ouédraogo olu tun bɛ lajɛ dɔ ɲɛmaya la kunu araba n'o o bɛnna utukalo tile 20 ma san 2025 n'o de bɛ tali kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya la ni o ye brigade citoyenne Mali jamana kɔnɔ. N'a dakun tun bɛ tali kɛ san 2 fasoden ɲumanya la ka se ka brigade citoyenne jɔ min fanga ka bon ani min bɛ surunya an ka sigidaw la. A bɛ ye fana k'a fɔ ko don in ni brigade citoyenne ale ɲaɲaliw ni o ye anniversaire ye k'a ni o don de kɔni bɛnna. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Burkinakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ olu ka bolimafɛn sen 2 dɔ ni o ye kari ye ale kɔni ye a ta sira jɛ ka taa bin Pont jukɔrɔ ji la kunu araba n'o o bɛnna utukalo tile 20 ma san 2025 min kɛra Wagadugu sira ani Kaya ni ɲɔgɔn cɛ. Jaabi kunfɔlɔw y'a yira k'a fɔ ko sirabakan kasara in kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a ni la maaba caman fana joginna kosɛbɛ. A bɛ ye k'a fɔ ko pompier maaw tun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka jalatigɛliw ni ɲininiw kɛ ani fana ka dɛmɛ don mɔbili kɔnɔ mɔgɔw ninnu ma minnu tun coronnen don ka se ka olu labɔ cogoya min na. Ka sanga ni bataki dɔ ye min kɔni lasera Turki jamanakuntigi fɛ ni o ye président Recep Tayyip Erdogan ye ale ni a tɔɲɔgɔnkɛ Rusi jamanakuntigi Vladimir Putin u ye kumaɲɔgɔnyaw kɛ nɛgɛjuru sira la ka bɛn ni arabadon ye utukalo tile 20 san 2025 u ka kumaɲɔgɔnyaw bolila min kan o de ye jɛɲɔgɔnya baaraw ye jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Turki ani Rusi ye fo ka taga se lajɛba min sigira Alaska ni o ye sommet ye min kɛra président Putin ani l'Amérique jamana président Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛ a sigi jaabi olu fana walawalaliw kɛra. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.